Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. AFG Assurance Mali ani Polytechnique Le Figa olu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka wuli ka jɔ sabati waasa cancer bana o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na an na kuma o kan bi dɔnnibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen Plan International Mali ani l'APJEC maaw olu fana y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin sifinnakaw ani denmisɛnninnakaw ma ninnu de bi dɔnnibaru kunnafoni na bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun ni ɲɔɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye a y'aw danse. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ ka na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni bakurubaw la cogoya min na AFG Assurance Mali ka taa se Polytechnique Le Figa ma u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka don kɛrɛnkɛrɛn don minnu na u ye jolita gansanw ka o kɔni ta k'a ɲɛsin an balakaw ma ani ka fɛn min ye lafaamuyali kɔni di maaw ma cancer bana ale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na n'i y'a ta k'a lajɛ san 2020 san kɔni kɔnɔna na a yera k'a fɔ cancer bana a yera maa min na o bɛ taa maa 1000 bɔɲɔgɔnko la o de kɔni kɔfɛ wulikajɔw bɛ senna waasa o ɲɔgɔnna wɛrɛ o kana se an ka jamana kɔni kɔnɔna na o la wulituma dɔ o ka fisa ni senkadi ye o kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni boloda waasa cancer bana a sɛgɛsɛgɛliw o ka se ka kɛ joona an balakaw ka se ka u kɔni kisi ka bɔ ni banajugu in tɔɔrɔ kɔni mɔ jɛkuluba min bɛ ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sifinnakaw olu kɔni kokɔrɔma dɔnni ma ni an ko a ma ko APJEC o kɔni bisimilala min ye Plan International Mali kɔni fɛ ka bɛn alamisa octobre kalo tile 16 san 2025 ni jɛkuluba fila in ka jɛɲɔgɔnya o kɔni kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta k'a ɲɛsin an ka jamana sifinnakaw ani denmisɛnninnakaw kɔni mɔ o bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la cogoya min na ni ka fɛn min ye u yɛrɛ ta o de kɔni hukumu kɔnɔna na maa minnu sera nin kɛnɛ belebeleba in kan u kɔni ye hakilina falenfalenw kɛ u ka hakilina falenfalen tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka bolow di ɲɔgɔn ma ni ka se ka yiriwa badabada ka se ka o ta k'an ka jamana sigidaw sɛgɛrɛ halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye min ye jɛkuluba min bɛ ni olu ka dɛmɛ bɛ ta k'a ɲɛsin taamadenw kɔni mɔ n'an ko ma ko OIM maaw olu ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka fɛn min ye minɛndi kɔni kɛ maaw ma maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw kɔni ye an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a minɛndi a taara ka ɲɛsin maa minnu ma olu bɛ yɔrɔ min na o de ye Kungogamo ka taa se Aljana Banja ani Wallet Yusuf fɛn min ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Gawo ale kɔni komini kɔnɔna na ni wulikajɔ belebeleba in fɛn min ye ka taa se Gunzurɛ ani Ansawadi olu fanfɛla kɔni na ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra ka se ka dɛmɛ teliya ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni gɛlɛya b'u kan an ka jamana kɔrɔnfɛla cɛmancɛ bolo ka taa se woroduguyanfa kɔni mɔ ni musaka belebeleba in a kɔni bɔra Japon jamana kɔni kun ka ɲɛsin maa 615 kɔni mɔ maa minnu ni olu kɔni bɔra an ka jamana fan dɔ fɛ ka taa fan dɔ fɛ ka sababuya kɛ min ye gɛrɛntɛ ani gɛlɛyaw kɔni ye ni wulikajɔ belebeleba in kɔni kɛra ni an ka jamana minisiriso min bɛ ni o ɲɛsin bɛ maliden minnu sigin bɛ kɔkan na ka taa se Japon ale ka lasigidenso ani min ye Union Européenne olu ka tɔn min sigin bɛ faso Maliba kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛra ni ka nin baara belebeleba in kɛ halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniya ye l'INFP Mali olu kɔni ka lasigiden min bɛ ni o ye Mohamed Lemine Mohamed Beiba ye ale kɔni ye ciden jɛkulu kɔni kunbɛn ka bɔ Laginɛ jamana na ni o ye Enabel Guinée ye olu kɔni nana wulikajɔ la an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faaba la min kɔni baaraw kɔni sigira sen kan ka daminɛ octobre kalo tile 12 ni ka kuncɛ octobre kalo tile 17 u ka ni wulikajɔ belebeleba in a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka fɛn min ye wulikajɔ kɔni kɛ waasa guichet unique o ka se ka sigi sen kan k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni dankarila u la k'a da ka k'u ye cɛ ye walima k'u ye muso ye ni an ko ma ko violence basée sur le genre VBG fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra jɛkulu caman olu kɔni ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na waasa min ye an ka jamana kɔnɔna na VBG a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogoya min na u ka soba min ni o kɔni
sigin bɛ min ye quartier Mali kɔni na waasa ka se ka VBG ka se ka o kɔni kɛlɛ. U ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin maa minnu mɔ o bɛ taa maa 2000 ani 677 ani 7 la minnu kɔni ni dankarila u la ka daa kan k'u ye cɛ ye walima k'u ye muso ye kabini u ka baara yɔrɔ kɔni dayɛlɛla min ye san 2024 min ye kana bila bi kɔni na. Wulikajɔw bɛ senna waasa dɛmɛ ka se ka ta ka ɲɛsin musolakaw ma, musolaka minnu ni danbe kari olu la ka caya ka tɛmɛ cɛlakaw kɔni kan. Fɛn min ye ni wulikajɔ belebeleba kɔni kɛra jɛkulu caman olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na min ye an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ musow den ani denbaya ma o ni Mali ka taa se l'INFP Guinée ani min ye l'INFP min ni o sigin bɛ farafina tilebiyan fan fɛ. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye. An bɛ taa Wɛnzɛndugu min ye sɛnɛkɛminɛnw o kɔni taara k'a di togodalamusow kɔni mɔ waasa u bɛ se ka baara kɛ ni k'u yɛrɛ ta cogoya min na ni ka dɔ fara u ka sɛnɛ ale kɔni fanga kɔni kan. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko ka den kɛrɛfɛ ka o kɔni bɔ an ka jamana sɛnɛko kɔni na waasa min ye an balakaw olu fana bɛ se ka sinsin sɛnɛko nasira fɛ cogoya min na waasa jamana ani sigida o bɛ se ka yiriwa cogoya min na. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye. Wulikajɔ minnu bɛ senna waasa an ka jamana kɔnɔna na maa minnu ni olu ka baara ɲɛsin bɛ ka se ka nakɔ kɔni sɛnɛ o dɛmɛ belebeleba o kɔni taara k'a tigilamaw kɔni sɛgɛrɛ. Cikɛminɛnw taara ni k'a di Kalibombo ani Jene ani Majama musolakaw kɔni mɔ minnu kɔni bɛ u dɛmɛ waasa u ka nakɔ baaraw u ka se ka olu kɔni kɛ min ye baloko olu bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na baloko juguya ka se ka o kɛlɛ k'a bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra ni an ka jamana minisiriso min bɛ ni o ɲɛsin bɛ sɛnɛ ani baganmara ani mɔni kɔni mɔ olu ka wulikajɔ kɔnɔna na fo ka taa se min ye Croix Rouge malien olu kɔni ka volontaire olu ka wulikajɔw mɔ. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la min ye Papu Léon 14 ale kɔni ye kankarimada kɔni kɛ ni ka maaw kɔni lasɔmi k'a jira k'a fɔ fɛn min ye kɛlɛ ni o kɔni talen don ka diɲɛ sɛgɛrɛ nin waati in na ko diɲɛ ɲɛmaw olu kan ka sigi ni ka fɛn min ye miiri waasa o bɛ se ka dabila cogoya min na. Fɛn min ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ t'an bɛ ka maa min kɔni sɛgɛrɛ baloko dɛsɛ ale kɔni fan fɛ ko bɛ taa maa 673,000 la diɲɛ kurukara kɔnɔna na. PAM ni olu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ baloko sabatili ma u ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye maa 13,000 kunkanfɛn ko olu de kɔni kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu ko o talen don k'olu kɔni sɛgɛrɛ k'a sababuya kɛ musakantanya kɔni ye fɛn min ye diɲɛ kɔnɔna na min kɔni ni dɔ bɔra buna adamadenya dɛmɛ kɔni na. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye. Diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛyako sabatili ma ni o ye OMS ye. OMS u kɔni ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ ko bana min kɔni bɛ Gaza kɔni kɔnɔna na ko an bɛ waati min na ko sisan o bana min ni a bɛ yɛlɛma maaw kɔni fɛ ko o bana kunbɛncogo ko gɛlɛya bɛ a la k'a sababuya kɛ min ye Gaza ale kɔni kɔnɔna na ko kɛnɛyaso 36 de kɔni bɛ yen nka min bɛ baara la nin waati in na o ye kɛnɛyaso 13 ye. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo HDFM sanfɛ olu de tun ye ninnu ye. A y'aw sɔgɔlen to HDFM na ni Alahu Taala sɔnna ma tɛna fɔ aw jigi kɔ ni kunnafoniya lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana.